Yaasa ka kɔngɔ jugu k'ale kunbɛn Mali kɔnɔna la, i ka dɔn ka fɔ cakɛda min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Oxfam, a n'a dɛmɛbagajɛkulu n'o ye Belgique, i ka dɔn ka fɔ u ka lasigiso min bɛ yan, u jɛra ka i ka dɔn fɛɛrɛ sigi sen kan, fɛɛrɛ min b'a to i ka dɔn maa minnu ni gɛlɛya b'u kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw, olu ka se ka boloyɛlɛmayɔrɔ sɔrɔ ka se ka i ka dɔn fɛn kɛ u yɛrɛ ye. Jaweri Buware, ale ye Oxfam ɲɛmaa ye, an ka ale lamɛn. Ka da o kan, an b'a fɛ ka muso minnu bɛ, an ka mɔgɔ minnu bɛ n'u bɔra u sigiyɔrɔ la kɛlɛ sababu la, o mɔgɔ 800, ka dɛmɛ lase u fana ma pour que u fana ka se ka ɲɛtaa sabatili kɛ. U ka nin baara in, ale kɔni nafa bɛ se musow ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu fana bɛ i ka dɔn ka fɔ suman bayɛlɛmaw kɛ. Maimuna Tarawele, ale bɛ bɔ Kucala mara la, ale y'a jira k'a fɔ i ka dɔn nin baara kofɔlen in, a nafa kɔni a sera ale ma. An k'a lamɛn. Tiɲɛ na, a b'an dɛmɛ parce que a y'an se baara yɛrɛ ɲɛ sɔrɔ cogo la. A bɛ se ka kɛ hali den b'i bolo, a kɔnna ka dabɔ, balocogo t'i bolo, n'i ye nin ɲɛdɔn ka ban, n'i sera an ma, an bɛ ɲɛfɔli k'i ye, i bɛ tɛmɛ ni nin den baloko min ye. Nana Diko, ale y'a jira k'a fɔ suman bayɛlɛma in nafa wɛrɛ min b'a la olu bolo, o de ye u ka denmisɛnninw ka kɛnɛya o sabatili, ani i ka dɔn k'a fɔ hali olu yɛrɛ ka musakaw o tali, o bɛɛ sɔrɔla i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda in a ka nin baara kofɔlen in fɛ. Nana Diko. Bi bi na, a ye nafaba de ɲɛ an ye. An ka denmisɛnninw, an y'u, an ser'u lamɔ cogo la, an b'u ladon ka u bɔra nɔgɔ la. Nɔgɔ t'an fɛ yen bilen, saniya bɛ an fɛ yen, kɛnɛya bɛ yen, parce que n'i bɛ dumuni ɲuman dilan ka di den ma, wajibi don a bɛ kɛnɛya. Den nɔgɔlen ani bana tɛ ban, den sanima ale kɔni toujours a kɛnɛman don. An ka dɔgɔtɔrɔsolataw nɔgɔyara, an ka denw bi don ekɔli la a ɲɛ ma, an yɛrɛw bi jɔ n'u dépenses ye, an b'u furakɛ, u ka ekɔli dépenses an b'o kɛ, u fɛɛrɛbɔ n'u balo. Tiɲɛ na, projet a ɲɛna an ma. Jaweri Buware, n'ale ye Oxfam ɲɛmaa ye Mali la, ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka laɲiniba kɔni, o ye o yɛrɛ de ye mun na musow u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na. Halisa an k'an jija musow ka ɲɛtaa sabatili la, min bɛ se k'a to musow bolo bɛ baara o baara la, komi minisiri yɛrɛ ka lasigiden y'a fɔ, min bɛ se k'a to musow bɛ se ka yɛrɛ ta, bolo bɛ fɛn o fɛn na, a kɛnɛ dan dɔrɔn sugula feereniw ni baara fitininw na, mɛ n'u y'u ka sɛnɛfɛnw baara ta, a baara a ka se ka sira sɔrɔ u bolo. Yanni ka se nin fɛɛrɛ in kuncɛli ma, Oxfam maaw kɔni hakili b'a la mun ye musolakaw ye, u bɛ se ka dugukolo sɔrɔ u yɛrɛ ye, wa u bɛ se ka u yɛrɛ ka musakaw ka olu ta, ka sabu kɛ olu bɛna fɛɛrɛ min sigi sen kan ye. Mohamed Daɲoko, VOA tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.